production jabarani la jabago malikono ani malikoka ama foko awni nyonkuma ko la donné ka foni o ko émission mandi damnele no ye micro trottoir atake mo ko refe o dimso o balmamso la bati dunya bi anga temme ka bol fenju meka an yere nyebala anga jamana be tugumna sigidaw jelinte inafo anga gitorondaw fana olutiso am se ka muneke atange fasode am se ka muneke kanye fo anga jamana nyemogo yi ani jeune munu be sigidala yesa sanuya be se kana anga jamana kono tugodu amina do dugu kono ame dugu den kelengele na bela jele nyinga uga haklina la mi mana bola awni ni anga je angol la me nyoko fe o bonne be min soroka fola anga autorité de ma jogwa u jor la ka surtout mairie moko quoi parce que assainissement moko de ka barado quoi donc ma jor la parce que exemple mi halini itara ni fendo yi no do bien do ba ka sakaw ka fendo ke carré no sa bien ka mishu ba ka carré no ka ona nyona quoi halini tara fo assainissement moko tant que il m'a geste do ke ou bien ni ga moko jonjonté ou ta en compte. Donc raison pour laquelle on a carré sera dia quoi parce que assainissement mo tout ka barake et c'est afam bon jeune munu fana mu ka carré ko ngache bon ne woni jeune tay bulo farade quoi nafla de quoi et c'est afam sinon a obligé l'intérêt jeune ka foku ka carré ko ngache parce que assainissement be akama quoi ya o ne ga fam ya quoi fam ya le sur la voilà ah merci. Alhamdulillah sanya ko kan amsa ka min gon sorga fola anga sanya e saka ke we on yere di sono neti afo ko jamana nyamo se mala folo parce que bere kanga ire korola glan ka je folo e ka wululu kare kono na sira ne ka dala be ke mangai non seulement anga kare kono no anga o franco je e ka wululu kana bo e ka entretien ke ka so kono nana donc poubelle siki ka dala mais fien be ke ga nyamanta souvent autorité tab sake mi na msaka kuma lukan autorité munu bi nyamanche e ba so lukan nyamanche le me ka bon ere ko vidansi ke lo be na vidansi ke ni olwe nyebo sama sita o tatola abe bon ko kata donc ne autorité takodi note a famba ere à peu près population ne kan yere sanya non yere sanya san kan nyaman bla yoro kelena jamana be ta no fe jamana ba che donc jamana ta fane mi jiba sur quartier dépôt dortoir kake au moins anga nyamam ka wara sur yoro la au moins nyamam saka chekata yoro min donc le saka mo lafia voilà on est à fauteuil awa basa nimbe ala ka sinikana adama ko kono ko be hakilande o mais ay mo sensibiliser mais ka ko kani kele o di man adem son la ka nyefol ko na nyefol ko no e famia sura yoro be je bongo tun jel ka koro ka so marje nyara be balla an yere nyene bongo kun sanwando o mo yaso dugu fana mambo mo mancha o do fala mo kacha kalche on na fo ko fala la an rap mesra yoro mun nya ka an to ma kono sa be kara jamai o dongo an kana jigi nyolo la an ga nyefol ga ni famel ga yambe je mirbe yoro yambe je katumuka yande yoro dugo koy mais nyona famia balya rondo mais bi alnere na alhamdulillah si ambe ron na bi doina ati ko kunu fana jogo de ere nyembe karola nyembe arama de uno o dongo yorola vraiment ala ka de maka ala ka barka dalla akon ke ko mbe kan ni dusumai aka nyefol ke e dem zan munu sigleme u be wulu me nyefol de do ne ati kan ni kala ati kan dusu no gadi be ko be nyefol ma ala ka de ala ka barka dalla abe yana ala ka fuye abe min fo ala ka me ala ka be jahirama ciba kanu so sallallahu rasul wasallam kuma nyana bon sana nga se jamana nyemoko ma amu kuma sigida mo ko fe an yere jeune parce que ni ya me sani a bene ko fo quoi donc nan bena bon fam lo a dogolente machila ni bore yere be kenmala e chogomina yoro be chogome yere ba don sani ga se jamana nyemoko ma iba fo a jeune an yere damawe anga fo ka benke ka dondo nyini no don nan bena la ka ba ma nyesi jamana nyemoko ma o be se ngan deme mi ku gam se yoro sani ya chogomina o ko ne hakilna yi voilà
ne b'a baasi tɛ o tɛ ko gɛlɛnba ye o sozo jamana sanuya sigida sanuya a bɛ jamanadenw yɛrɛ de bolo i n'a fɔ a bɛ jamana ɲɛmɔgɔ bolo cogo min na sigida sanuya o tɛ i n'a fɔ an ka girin ka se ɲɛmɔgɔw ma a yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan na aw farala ɲɔgɔn kan aw yɛrɛ ka sigida bɛ cogo min na aw b'a dɔn a kan ka sigida aménager cogo min na a bɛ kuma ɲɔgɔn ye donc a bɛ don dɔ ta donc na a yɛrɛ b'a dɔn a bɛ se ka sigida entretien kɛ cogo min na a bɛ kuma ɲɔgɔn ye a bɛ taa n'o sira ye n'a taara n'o sira ye n'a ɲɔgɔn faamuya après a bɛ sɔrɔ ka ci lase jamana mun sigida ɲɛmɔgɔ mun lasigilen don aw fɛ n'o mairie ye ka se députés ma ka kuma ni olu ye olu bɛ se ka a dɛmɛ cogo min na yaasa aw ka sigida bɛ se ka sanuya sɔrɔ cogo min na ka se goudrondaw ma o kɔni ne hakilina ye. Bismillahirrahmanirrahim. Ni bɛ fɛ d'abord ne yɛrɛ bolo jamana sanuya jamanadenw de don. Ni i ka daminɛ ni du o du ye k'a fɔ ko ka du kɔnɔ na k'a nɔgɔlen don i bɛ taa sɔrɔ o tigi ka dalala a ka entourage bɛɛ nɔgɔlen don parce que ne yɛrɛ bolo salubrité bɛ daminɛ i yɛrɛ fɛ yen fɔlɔ de i bɛ sɔrɔ ka na n'a ye kɛnɛma komi bamananw b'a fɔ cogo min na ni bɛɛ y'a ka bulonda furan a ka ca Ala fɛ dugu bɛ jɛ quoi c'est-à-dire an ka jamana bɛ jɛ carré kɔnɔnaw bɛ sanuya mais e b'i ka bulonda furan e bɛ to ɲaman bɔn dɔ wɛrɛ ka da la parce que carré kɔnɔna tɛ i kelen ta ye an bɛɛ de ta don n m'a faamu o y'an bɛɛ ka da de donc n'i taara an ka da nɔgɔ a bɛ n'a fɔ sisan i y'i yɛrɛ jɛya ka taa jamanaden tɔw nɔgɔ bon ne yɛrɛ bolo o goyisiya de ye quoi ça c'est être égoïste an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamana jɛya ne yɛrɛ bolo o de ye solution ye voilà ne tun bɛ fɛ k'o de fɔ. Ka ɲininkali a diyara n ye a bonyana ma bon en tout cas cɛ an kɔni ɲɛ b'a la an ka carré kɔnɔnaw nɔgɔlen de ye tiɲɛna salubrité tɛ yen quoi assainissement man ɲi walayi donc ne kɔni bɛ min ɲini gouvernement fɛ n'u bɛ se ka hali jeunes chômage ka ca an caman bɛ an tɛ fɛn na donc hali n'an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan association sugu dɔw sigi minnu bɛ se k'an dɛmɛ ka assainissement don parce que an yɛrɛ ka kɛnɛya ni fɛnw de b'o la i n'a fɔ u ye minnu bila gidɔrɔn furanfuranw na u bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ carré kɔnɔnaw na pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn bɔ nɔgɔ la quoi donc ne kɔni bolo olu ye stratégie dɔ ye sinon ni bɛɛ ko ko n b'a kɛ n ka bulonda ye i b'a sɔrɔ vraiment bin mana bɔ yɔrɔ min na est ce que furanikɛlaw bɛ se ka t'o furan mais n'a bilala ni mɔgɔ dɔ engagé n'a kama donc i b'a sɔrɔ an de ka baara don donc an b'a kɛ hali n'anw m'a kɛ an b'a kɛ quoi donc ne bolo olu ye solution dɔ ye k'a fɔ gouvernement ye voilà. Bon comme olu tɛ koba ye carré kɔnɔnaw nɔgɔlen don gudɔrɔndaw nɔgɔlen don bon ne hakili la a bɛ dépend nin bɛɛ tɛ se ka kɛ gouvernement ka ko ye an jeunes an yɛrɛ kan ka hakilinata dɔ sɔrɔ ka bɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an ka sigidalaw dilan an ka carré kɔnɔnaw dilan an yɛrɛ ka sɔrɔ ni gouvernement tɛ an yɛrɛ bɛ se k'o kɛ an yɛrɛ an ka yɔrɔ minnu nɔgɔlen don an bɛ se k'u yɔrɔ dɔ bɛ yen samiya yɛrɛ bɛ se yɛrɛ a bɛɛ bɛ kɛ dingɛ ye o ye quartier dɔ ye an jeunes bɛ se ka wuli k'an yɛrɛ dɛmɛ n'olu ye an bɛ olu dilan k'olu kɛ ka ɲɛ an t'u kɛ mɔgɔ wɛrɛ kama hali e ni moto ka bɔ yan ni sɛgɛn plaque cɛ a bɛ tiɲɛni kɛ i ka moto la parce que munna a dingɛ cayara gabakuru bɛ sira la bon n'an ye nin bɛ to gouvernement bon gouvernement m'a mago don an na o la o kɔrɔ de an yɛrɛ de mago t'an yɛrɛ la bon o de ye ne kɔni ka kuma ni jeunes kɔni fara ɲɔgɔn kan o fana ye société dɔ ye ka wuli k'an ka sigidalaw labɛn k'an ka siraw labɛn an yɛrɛ bon ni gouvernement yɛrɛ y'a dɔn k'an b'olu baara la n'a bɛ se k'an dɛmɛ ni mun ye a b'an dɛmɛ n'o ye quoi bon o de ye ne ka kuma ye k'a fɔ an ɲɛna. Bon ne bɛ mun fɔ maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ ye an bɛ jamana min kɔnɔ jamana in nɔgɔlen don parce que ɲamanbɔnyɔrɔ yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ fɔlɔ il faut que bɛɛ ka jɛya yɛrɛ bɛ daminɛ sokɔnɔna de la i m'a ye bɛɛ kan ka i ka sokɔnɔna de furan fɔlɔ et puis fɛnɛ yɔrɔ de bɛ ɲini ɲama bɛ taa bɔ yɔrɔ min pour que ka jamana yɛrɛ jɛ fɔlɔ il faut que bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲamaw cɛ ka taa ɲamanbɔnyɔrɔ ɲini ka taa ɲama bɔ yen ka évacuer ka bɔ ville kɔnɔna de la n'o kɛra jamana bɛ jɛ kɛnɛya bɛ na an bɛ kɛ jamana sugu dɔ ye quoi i n'a fɔ européens yɛrɛ bɛ cogo min o de tun ye ne ka kuma ye. Faamuyali sɔrɔla la merci. Merci beaucoup. Mifa production
émission Jabaranin lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka jamanadenw ka hakilinata bɛɛ lajɛlen lamɛn aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye a y'olu bila commentaire la nka aw kana ɲinɛ fɛnɛ ka aw abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden bila a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ